se alkiyama jodoma ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli akan fara o jamakulinka ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli doni nafama akon noya nina ubela jelenye doni mu naba nafa jiya kono ani lahara ambe ala deli alaka hera kan bela jelenye alaka junubu yafa alaka amna ko bela jelen noya alaka kan horonya kabo jahannaba tasmama alaka sigiro ke jannatul firdausil a'la alaka lebanciya alako noyanye flanin kafoya alaka mobwala ani kafiriya ani munafikiya ani fasikiya ambe ala deli kana nyuma obe ala bolo alaka kana katambla sira nyuma ka wote benen ko fe anga bi walanda obe boli femba doka femu abena kuma temena undafa an kuma na fulani kafoya ka kafiriya munafikiya idan bi walandai obena o walandan nun dafa insha Allah ta'ala femu ye kallimaniani alaye bibeke o walanda labanye ni alaye do kun natajirana o de kallimaniani alaka melekawye amena do fana kono ko wala insha Allah ta'ala ni ala manga jonya jirana ambe ala dili ala ko wati jirambe la jelena wala na kun folo ودي ادعاء علم الغيب وما يلحق به كودغولين كودوني ولا إيرلا أني فمن تقولين بولا كودغولين دوني كو ولا إيرلا كافو إبه كودغولين دو ni ala sonama bi walanda kun folo bena koye ani ko munun glone mbola kasabuke ni wati labayna ko dogolen kuma chayara moomnu ma fo kube ko dogolen do femu meke shini femu menake sayin kono ika garzige ko ika denko ika musoko ika tamako modo sorla munu nyu yerebla ala place la uluko kubo bela jelendo me umase ku yere tawi me na ngado akono folo akaka kodo golen yere munye kasabu ge ni gafo mo man inte chi wal man yeche akasoro ere bo fayndo folo nine aw ñininga ko dogole o munde jom sa ko jabi bi wala nday ambela jelendo naam aha mo fa sanad ina bonda sa musulma fe ne bonda musulma fe ne ala ya tuma ay o misaliade me ko dogole yere munde misaliade fo me ima yere fo ko dogolen yere muye e mara fendo la de akul wali ko dogolen yere munde do mo ba yira ala la aha bismillah mais mon kara gata badu fente mena me amule no ila we ta eta do ko de le me iye mo ko bala na ma dafa ramo ko do le mo wa ko do le wala ne tsaga fa mo ma e ko do le ta do natigila mo yini nga ko dogolen remu e ma sako jabi ko iba harama de do be kuma kini mo lo fe dog mo kuma ya Aha, oy misali ay.
iba fo de ko dogole o ni ani de wo fo ta'rifu la ka fen definition di ana misaliyate kele pédagogie la niyo ka do ya khataw ke ka fen definition iba defini folo ko fe be misaliyati mene misaliyat di definition ko o tinye awo amaklendo ani ko dogole femunye femun dogora adamadenw akilila adogora ukanyena yelila ko temeneu ani ko munu mesa ani ko munu menale o de ko dogole femu ni hakili nyetala yena nyeli fana nyetala ko temeneu na ani ko munu mesisa ani ko munu menale o de be wele ko dogole jom sega ka ko munu dogora hakilila ani ko munu dogora nyena yelila kata ko temenewna ani ko munun be ke sisa ani ko munun be kana o de bele ko dogole idan femun dogora ya hakilla femu inyetala e ko keyboard o ko de lakateme walma abinni watina walma abinale ni ko keyboard o de ko dogole wala mu fulani o doni be Allah subhanahu wa ta'ala durande yoro anya ko dogole famia idan amsaka wala na famia sisa ko dogole fenye Allah subhanahu wa ta'ala akeringirera no koyi akelende bodo meleketo do chidenta do nabi nyumata do jineta do adama denta do ala kelempe de bado foyta do ni alate wala ni mo mun ko kibe ko dogolendo o tigila mo o ya yere kuntonyo ay alatonyo ka sabuke aya yere bla plasila ani plasimu manka aye fendo damiga ta yere ma femunye alataye i alatonyo i yere kuntonyo to iga adamadiya plasina ala ye femun doniya dima ode itaye me femun ni ala yo dogoila o doni segata Allah subhanahu wa ta'ala ma kira sallallahu alayhi wa sallam ukumena nyinga wati be ko dowla ibasoro adonita yoro ati jabili kede ala ko yoro kirama yasalunaka obeni nyininga okore ka donite kirala ala ba fo nu nyininga afunya na konindo okore ka fo kira kunte ko dogolendo walma kumba donde nasor la kumba do ba nyininga femuna ala kumbo jabi dama ka soro mo ma nyininga fulo o meleke fana tado fone ala wula doniya muna kira sallallahu alaihi wasallam akone alay mugumun kanu abe jibrila wele ka jibrila kibariya ne karsa kanu ifana ka kanu o ko fe jibrila fo meleke wi alay karsa kanu aw ka kanu o ko fe alaba kanu bla dugolo sanfe o bo chokere ne alay mugum fana konya o chogoya kelendo meni alama jibrila kibariya jibrila tseka don wahayu mun be jigin ni alaba di jibrila ma kana di chidewma ni alama jibrila wele ka fo nyena atese ka do fe mo na jigi fe mo be jigi abe jigi mo mun ka ake mo be jigi jibrila kunta do fo alaka la duniya la folo amino aya kala ala bino fanyana aya do kono idan ko dogolen doni ala de kerengerera noy mo shita do ni alate mo ka be ko dogolendo fe mo be ke shini wuli ka bati la mo koro Allah subhanahu wa ta'ala ku قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون ألا كو كرام أفوي
لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله فندقولي سانغولن دغما كولا مغشيتا دفنا كرا عليه وما يشعرون أيان يبعثون وأيرتادو أمنا كنو دومنا وبسا دومنا وتودو وبكنو دومنا وفنا تودو ala ko nin doni bale doron de yoro men nin bela jena modo ko ay ala e ko kekere ne ba do on fana ba do idan niyoke yi ala galontigiya yi kira galontigiya sallallahu alayhi wa sallam ala kama aya wero kono suratul kahf kono lahu ghaibus samawati wal ard fen dogolen doni obe ala de yoro sangolo andu makolola foita doni alate سورة الرعد أكو عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال ألا دي كود غولي مساي كود غولي أني كنكانتاو مسامو ngabo مسامو أسي كوروتا لينو ودرون نبي كود غولينو إذن komun dogora hakiliwla ani nyana yeliwla ciden ta don meleke ta don nabi nyuman ta don mogo nyuman ta don laturu goshela ta don jinne ta don morgananin ta don foy ta don fo Allah subhanahu wa ta'ala kele ala direne ba don Allah subhanahu wa ta'ala amadawma akumana kan nabi nyuman ka qur'ana kono uyekuma mfo angolame ala kan nabi nyuma nuh alayhi salam ala ban kibar yala ayekuma mfaka mgoyi wa qala la wala aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamul ghaib akunnu hakaka mgoma ala ka hera bonda ukle otenebolo ala be hera mungaka jonye o kle ba le re bolo abadi mo mo ya dia o ta le bolo wala a'lamu al-ghaiba wa uka do fana ne alaka chide ne kanauma mente ko do wolendo de mun kara ka temento do fane ala en kibariya mun men na le fana to do fane ala en kibariya no bora la nete foy don ambela jelen kan sige angalla meni ken ni mun beke obeke nabillahi nuh ayni faka moye ala o fanyana fi surati hud نبي الله هود عليه السلام على يفنك كباريا لك لأننا أسطورا كلين كنو وكذلك سورة الأحقاف أي فور لك لي قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به أقوم موفوي فند ولن دوني أبي على ديرو ne chidende ala ye chide amu dima mode lase ne ka bara odorone ama kodo gole odoni be ala de yoro net na fe fawye ala ma fe mun doni dia wa uballighukum ma ursiltu bihi ala yin chini fe munye mena no e ko fo awe ala kota ay ninke akara ninke o ne ka doni dai amma mumbe ke shini ani mumbe ke la harado ni ala man kibari ala nete foy do ala wa aw fanatna do fana Allah subhanahu wa ta'ala ako kira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qul la aqulu lakum indi khaza'inullah ala ko kira ma funyana ala ka heraw bonda kle o tenebolo wala a'lamul ghaib afunyana fana ko e ala kira te ko dogolendo ala ko ale kele ne ba don o dola do se ka fa kira fana ba do ala ko kira ma funyana ke reta donde bo ala ko kira ma ka fo ka ate ko dogolendo me mu nasru hali be munungo no ni mbele jele go fa am ba do ne ka ko de ha ne ka ko de itado be jamu yere dalaw ala ko kira ma afunyana nete ko dogolendo wa kira fana fa sallallahu alayhi wa sallam akana te ko dogolendo de foni ala ya aleki bari yamuna Allah subhanahu wa ta'ala ko rewere
وعلم آدم الأسماء كلها ala kelen ka dantan fɛnw bɛɛ lajɛlen dan ka ban waati mun na a ye an fa adama ladɔnniya o tɔgɔ la nin ye jiri ye nin ye kulu ye nin ye adamaden ye nin ye baji ye nin ye nin ye nin ye nin a ye fɛn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ f'a ye kɔfɛ Allah subhanahu wa ta'ala ko mɛlɛkɛw ma anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin ko mɛlɛkɛw ma nin fɛn minnu fila aw ɲɛkɔrɔ a y'u tɔgɔ fɔ ɲɛna n'a sɔrɔ aw b'a dɔn u ko cogo di qalu la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta 'allamul ghuyub mɛlɛkɛw ko Ala ma an tɛ foyi dɔn fo n'a kɛra ni Ala ye an ladɔnniya fɛn mun na e de ye fɛn dogolen dɔnnibaga ye fɛn o fɛn dogolen don a dɔnni b'e de bolo a tɛ anw yɛrɛ bolo o la nin yɔrɔ in na Ala ka cidenbaw ko olu tɛ fɛn dogolen dɔn mɛlɛkɛw ko k'u t'a dɔn yala jɔn de bɛ se k'a dɔn mun de la mun de bɛ cidenw ni Ala cɛ o tɛ mɛlɛkɛw ye wa mɛlɛkɛw ni Ala cɛ olu ko k'u t'a dɔn mɛlɛkɛ minnu bɛ Ala ni cidenw cɛ olu ma se k'a dɔn u cira ciden minnu fana ma cidenw fana ko non anw t'a dɔn fo n'a kɛra ni Ala ye fɛn mun dɔnni d'a ma cidenya kɔnɔ an bɛ se k'o lakali mɛ n'o tɛ anw tɛ fɛn dogolen dɔn fɛn mun n'o dogora anw hakili la fɛn mun n'o dogolen don anw ka ɲɛnayiri la anw t'o dɔn o dɔnni bɛ Allah subhanahu wa ta'ala de yɔrɔ mɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mɔgɔw sɔrɔla minnu ko k'u bɛ ko dogolen don mais Ala ko ale de bɛ ko dogolen don mais a y'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ o ko dogolen Ala bɛ se ka a ka ciden dɔ walima nabi ɲuman dɔ ladɔnniya a la n'o ladɔnniyara a bɔra dogo la a kɛra kɛnɛ kan ko ye mais ale t'a dɔn fo Ala k'a ladɔnniya fɔlɔ ni Ala m'a ladɔnniya a t'a dɔn kira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ fɛnw fɔ an ye nin kɛra mantɔn tɛmɛnenw na alijinɛ bɛ taa jahanaba bɛ taa mɔgɔ dɔw bɛ na u bɛ na nin cogo la dugu dɔ bɛ kɛ nin cogo la a ye fɛn caman fɔ an ɲɛna a bɛɛ ma kɛ wa mais kira y'a dɔn cogo di Ala de y'a ladɔnniya o da Allah subhanahu wa ta'ala ko alimul ghaibi ale de ye ko dogolen masa ye fala yudhiru ala ghaibihi ahada Ala ko ale tɛ ko dogolen a t'o bange mɔgɔ si ye illa man irtada min rasulin fo ni ciden mun y'a diya ka ko mun fɔ o ɲɛna a b'o fɔ o ye k'a fɔ a nin bɛna kɛ nin waati la nin bɛna kɛ nin dɔ in na nin bɛ kɛ nin dugu in na diɲɛ wuli tamasire ye nin ye nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ ni fɛn mun y'a diya a b'o fɔ ciden dɔ ye o ciden in b'o lase illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada ni Ala bɛna o ci in di walima o fɛn dogolen di ciden ma Ala bɛ mɛlɛkɛw bila ɲɛ k'u bila kɔfɛ k'u bila kɛrɛfɛ u k'a kɔlɔsi pour que jinɛ sɛtanɛw kana na lamɛnni kɛ kuma mun bɛ fɔ u bɛ taa kuma den kelen t'a la u bɛ nkalon 100 fara a kan i n'a fɔ kira y'a fɔ ɲɛna cogo min sallallahu alaihi wasallam idan cidenw kun tɛ fɛn dogolen dɔn mɛlɛkɛw kun t'a dɔn mais cidenw b'a dɔn cogo di kumana mun na ni Ala y'u kibariya k'a fɔ nin fɛn in bɛ kɛ nin waati in na o la cidenw b'a dɔn u b'a lase olu ladɔnniyalen kɔfɛ ani ko in laselen kɔfɛ a bɔra dogo kɔnɔ a kɛra kɛnɛkanko ye a kɛra kɛnɛkanko ye o la an bɛɛ lajɛlen k'a faamuya k'a fɔ ko dogolen masa ye Ala de ye ale kelen de b'a dɔn nin ye kuranakolo jɛlen ye ni mɔgɔ min ye nin sɔsɔ k'a fɔ k'e bɛ ko dogolen dɔn i ye silamɛya juruba fɔ ne ka b'i kan na ka silamɛya tiɲɛna f'i ka segin ka dɔn tuguni wa mɔgɔ ka to silamɛya fana kɔnɔ k'a fɔ k'e bɛ nin dɔn mɔgɔ ka tila ka tugu e kɔ la silamɛya kɔnɔ o kɔrɔ k'o tigilamɔgɔ ma silamɛya faamuya wallahi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a tigilamɔgɔ bɛ ka nkalon tigɛ a ko a bɛ ko dogolen na a bɛ ka nkalon tigɛ mun de la a tigilamɔgɔ sigilen don
ko mun bɛna ale yɛrɛ ma a t'a dɔn mɔgɔ dɔ bɛna ala ma sisan b'a wele telefɔni na salamu aleykum aleykum salam a b'a fɔ jɔn don a sera k'a fɔ jɔn don i t'a tɔgɔ fɔ siɲɛ kelen e m'a fɔ bɛ ko dogolen don wa mɔgɔ min bɛna e ma k'e bɛna o ka sini fɔ ye o tigilamɔgɔ ye wele telefɔni na e ko jɔn dɔn depo la o tigilamɔgɔ kan ka segin ka taa dɛ mɔgɔ dɔ bɛ da kɔngɔ la e bɛ so kɔnɔ k'e bɛ ko dogolen don k'e bɛna baara kɛ a tigilamɔgɔ ye a bɛ da kɔngɔ i b'a fɔ de ko jɔn dɔn o ye fɛn ɲɛ wa est ce que a ye fɛn ɲɛ a ma fɛn ɲɛ o a ma foyi ye idan tɛ ko dogolen dɔn o bɛna fɔ k'u bɛ mɔni don mɔgɔ wɛrɛ ka ko la u ma se k'o ye u yɛrɛ ta la mɔgɔ bɛ n'u fɛ k'a m'a fɛ ka muso furu ko ka filɛli k'u ye n'a sɔrɔ a bɛ diya o la walima a tɛ diya o la o tɛ yan mais i b'a sɔrɔ ale ye muso caman furu a y'a bila ale yɛrɛ ye muso dɔ furu k'u bila est ce que n'a kun b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna muso in bila a b'a furu wa a t'a dɔn a ma se ka yɛrɛ ta ye a tɛna mɔgɔ wɛrɛ ta ye tuguni idan an ka hakili sɔrɔ an ka dɔn k'a fɔ ninnu ye nkalontigɛlaw de walahi o tɛ foyi ye i bɛ mɔgɔ de ye sigilen jamana in kɔnɔ yan ko ɲinan san ko mun bɛ kɛ ale y'o bɛɛ lajɛlen ye faamaya de bɛ yan ɲina nin bɛ yan ta nin bɛ yan ta nin bɛ ta san bɛ kɛ k'a sɔrɔ faama ma sa ni kelen sara fila sara dɔrɔn a ko n ye mun de fɔ faamaw bɛ sa san o san i b'a dɔn ko dɔw de b'u bolo jɛw de b'u bolo a bɛ ko ye damujɛlaw de ye u bɛ filɛli de kɛ ni nin bɔra yan dɔrɔn u bɛ nin bila a nɔ la ni nin bɔra yan dɔrɔn u bɛ nin bila a nɔ la mais ne ma se k'a faamuya dɔrɔn i bɛ to a kɔnɔ i b'a fɔ ko non ko bɛ nin dɔn est ce que san bɛɛ ban k'a sɔrɔ faama ma sa wa san bɛɛ ban k'a sɔrɔ dɔnnibaga dɔ ma sa wa san bɛɛ ban k'a sɔrɔ waritigi dɔ ma sa wa mais u bɛ taa gulɔfɛn dɔ la ko ɲinan kɔni ko waritigi caman bɛ sa ɲinan dɛ ala y'a latigɛ a fɔ minnu ɲɛ u bɛ sa kɛ mais ni kelen sara fila sara ko a ko n ye mun de fɔ fila dɔrɔn waritigi joli bɛ dugukolo sanfɛ idan bon fana u tila ka mun de kɛ ko yaasa mɔgɔw ka kisi o ma i bɛna san nasi san ale bolo nasi feere ta don sinon ko dogolen tɛ u tɛ foyi la nasi feere ni baga feere kɔ wallahi a bɛɛ lajɛlen ye nin ye e lahalatɔ in fana b'i ka bidon ta ka taa o barikɔn fa ji kolon in kɔnɔ ji ka taa k'e bɛ t'o san n'i ka wari ye ala ye wari in nɔgɔya ye cogo min na e m'o dɔn ne ma hakili sɔrɔ la dɛ e bɛ taa wari in tiɲɛ nin batara ko in de la wa ale fana sigilen a bɛ balo n'aw ka 200 ninnu de aw ka nasi sanni dabila kɛ wala a bɛ wuli ka baara kɛ barikɔn fa nasi n'a sanni dabila la u ka daga ninnu u ka wusulan ninnu sanni mana dabila wala a bɛ wuli ka baara kɛ mais i bɛ cɛbakɔrɔ de ye telew ni fɛnw na ko sa ko wusulan feere wusulan ye cɛ ka baara ye wa a morikalaninw ka baara dɔ ye bi dɛ minnu ko bɛ ko dogolen don i bɛ ko dogolen don a sera e ko e bɛ ko dogolen don a sera e ka taa tele la k'a fɔ i yɛrɛ fɛn o e bɛ ko dogolen don dɔrɔn a k'i ka so dɔrɔn mɔgɔw bɛ na o hali ni ma publicité kɛ mɔgɔw b'a la mɔgɔw bɛ na mais n'a ma bɔ ka taa publicité kɛ mɔgɔw k'a sa kɔngɔ b'a faga ye a bɛ dugu bila i m'a ye ni mɔgɔw y'u kɔrɔ dɔ yɔrɔ ma dɔrɔn u bɛ yen bila u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ tɛ sabati yɔrɔ kelen o sabati yɔrɔ kelen fɔlɔfɔlɔ karamɔgɔw tun b'an fɛ jamana in kɔnɔ minnu ye ala mɔgɔw ye u ye dɔnni yɛrɛ kɛ u sabatira u sigilen u place la i bɛ t'u fɛ k'a fɔ a ye duwawu kɛ u bɛ duwawu kɛ ala b'i ka duwawu jaabi mais olu ni ala cɛ kun ka di olu kalanna mais sisan ta bɛɛ nkalontigɛ la a si ma kalan a fɛn o fɛn ye publicité la télé la a si ma kalan a f'u ka fatiha dɔrɔn kalan i ɲɛna wallahi yɛlɛ b'i fa hali kuranɛ aya u tɛ se k'a kalan k'a tile hali fatiha u tɛ se k'a kalan k'a tile n'a dɔ ye allahumma salli min i ɲɛna i b'a fɔ ko non ko salatu kura jiginna mɔgɔ mun ma se ka fatiha kalan k'a dɔn yɛrɛ u bɛ n'i sigi k'ale bɛ ka sini kungo dɔn i tɛ taa baara kɛ i k'i kungo dilan a ɲini ala fɛ ala k'i kungo dilan ninnu tɛ se ka foyi dilan i kungo kɔnɔ idan ko dogolen dɔnni ye ala ta de fɛn dɔw bɛ yen an bɛ n'olu fɔ mɔgɔ minnu b'o baara ninnu kɛ olu de b'a fɔ k'u bɛ ko dogolen dɔn u b'a lase mɔgɔw ma taa sira damadɔw fɛ ni ala y'an garijɛgɛ don mun na yanni waati cɛ an na kumaw kan a fɔlɔfɔlɔ u b'a ɲini kɔrɔtɛ sira fɛ a kɔrɔtɛ bɔnna ninnu olu de b'u sigi k'u bɛ ko dogolen dɔn mais yɛrɛ an ka don a kɔnɔ kɔrɔtɛ yɛrɛ ye mun ye n'a fɔra kɔrɔtɛ ye mun ye
korote mi mo dabalao bona nga me korote yere ma defini ga yende iya mangutu de faye mais ma haqiqa yere faye si korote mi ha boni bi boni mana bele de ah fen do wale ay woni utenyo ko israla kujikela bete ko de gelayo aha kujikela bete ko de gelayo korote munye عزائم وعقد يؤثر في القلوب والأبدان وتفو عن الشيشو عن التتلو عن الغارو عن المسلو منو نوبن نوتو حكيلا عن فرقلو أبي مغبنا بسكي فا ودي كورتي فين chaman de faranyongala ima e korote kela a chaman ba morgana yunnu a chaman be na tasma kadu ko sokono de wati be tasman de bo krefe wati be misali page de bo krefe ha misali page misali bu bolo wati be gari bu krefe tafo be tafo siri bo tutu kala nulu kera shaytan sirawdo abe hada made hakili soro ni alaka je abe hada made farikolo soro ni alaka je abi bana walma abe do fagaire ina fo kira o fo nye kibare la ko do be olu dusukun mai dusukun mu me fleli ke ni nye juguye parce que ba fo ko nye jugu dusukun jugu de be dusukun de be tafiru ke nyena nati la mo ifla ko mo do be unye mai nuye mishifle unye ba do barama kono akora ka be boga bi nu ma fa dara besa odo be nuyi fle dara be bana uduskunde may kira ko nasoro fembe mumel latigo ko adama denye kumbako nyema inde modo be nuyi fle choga dola ala ki kishama dido wala ne do mo la isigara la igatanga nyini ala bolo kabwati la mo idan korote nye tafou miseliu gariu shishiu anishiu ubetlaka tafo tutu kola nuye dosiri ubetutu kala andala kisa do fa agli bala ala kira korotela muna akira ni muye nga kira nuka tafon nunde ani tafo siriyoro ya siri shintan kele akele o kele mbe nuba siri ubetutu kala ube miseli shurala miseli inde ode yi bontoy baki boni miseli inde tan kele utara munta tamaro fere ko do ala ani kira sallallahu alaihi wasallam akumba kungolo peyni penyi muye shimurmurnu munumre kabo ani penyi nun kungolo munun karla yulle faranyonka odla dono ba wa fo ko ni kunsigi di wal mania ko fe ikab fla fendo kono ka dugo ibe dingate ka bla kono wal may ba bla poubelle kono ateye mo ta soro ni mo ba fe ka ko jugu kila nay shi soro ikunsigi wal may fari shi soro abse ka baraju kila nay majorité ka bara yo odla bara ingara bara jugu bara ingara flanka fo ya bara ya kara kafir ya bara ta muso sirika di chema wal makka sirika di muso ne korote de o parce que ko yin hakilla ko de bina bara munge abe jeu atigla mo hakili yereka watulla iba soro chebe muso ko iba fo ko balbali ate fo don uya hakili che wa muso fana be ke che no fo cho kelena mo ko ba fa ka l'islamé la turgoshi la almami ta ngolo ba ko ya mo mbel la turgoshi la turu kira ko femu kafiriyai la turgoshi kake almami ko fe ni sella ko fe masali mo masalla ko fe masalla
taa seli silamɛ kɔfɛ kana seli laturugosila kɔfɛ ko minnu kun ye lebu ko ye fɔlɔ la o kɛra ko ɲuman ye bi hali moriw yɛrɛ cɛla dɔw b'u la ko batuta mori minnu bɛ jinɛw wele u bɛ laturu ni fɛn gosi o kun tɛ yan batuta mori yɛrɛ kun b'o lagosi mais sisan u b'u yɛrɛ publicité k'ulu ye batuta mori ye ko saamiriw b'olu bolo saamiri t'i bolo Musa de b'i bolo saamiri bɛ se ka k'e bolo cogo di Musa ka saamiri Ala b'o d'e ma cogo di ko saamiriw b'olu bolo wa mɔgɔw fana bɛ sigi jamana in kɔnɔ yan k'ulu bɛ se fɛn bɛɛ la k'u bɛ nafolo baara kɛnɛ kan k'o labɔ k'o di mɔgɔw ma i b'a dun n'an bɛ jamana kɔnɔ est ce que ninnu kan ka si kɛnɛ ma n ko wari hali a dilanyɔrɔ sariyaw de t'a la numéro t'a la wa mɔgɔ bɛ sigi kɛnɛ kan caméraw b'a kan a bɛ taa ko dɔw kɛ jinɛ setanɛ ko dɔw kɛ ka wari labɔ k'a di mɔgɔw ma yɔrɔ la o tigilamɔgɔ kan ka to yen ten est ce que n'an bɛ jamana kɔnɔ o tigilamɔgɔ kan ka si kɛnɛ ma wa a kan ka si wo kɔnɔ de mais bi bi in na jamana in a ɲaamina n'i taara Facebook in sanfɛla filɛ a bɛɛ surtout sisan u bɛ mun de kɛ a bɛɛ kɛra professeur ye professeur wallahi u tɛ professeur kɔrɔ dɔn wallahi n'u tun b'a kɔrɔ dɔn u tun t'a da u yɛrɛ la professeur o y'a dan de o ye dan de aw ma kalan yɛrɛ ni mun fɛnɛ dɔrɔn bɛ taa professeur tɔgɔ dɔ d'a yɛrɛ la ni dɔ ma taa kolonkala lajɔ kɔlɔn kɔnɔ dɔ bɛ taa ji kɛ tasale kɔnɔ k'o sigi tasuma sanfɛ dɔ bɛ taa sɛfan kɛ dɔ bɛ taa don filen kɔnɔ ni malangolo ko ninnu a ko ye dɔnni ye n'i ye dɔnni jumɛn a bɛ namara u bɔra ka fɛn o fɛn kɛ dɔ wɛrɛ bɔra k'a ɲɔgɔnna kɛ k'a fɔ ye ko nin ye nkalon ye bɔ forontɔ bɛ k'a ye Ala ka barika don a la Ala ka ɲɔgɔnnaw caya u ye nkalon o nkalon tigɛ a bɔra k'a bɛɛ nkalon tigɛ i m'a ye u famana ka bɔ minnu ye kolonkala lajɔ kɔlɔn kɔnɔ a y'a denkɛni fitinin de labɔ ko k'a jɔ kɔlɔn kɔnɔ mun taara sigi filen kɔnɔ k'a yɛrɛ tourner ka taa nkalon tigɛ ka mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ a ko a y'i sigi dɛ a bɛ kɛ cogo min na k'a yira bɛɛ la u famana ka bɔ dɛ parce que u b'a dɔn n'u bɔra dɔrɔn Ala ka mɔgɔ ɲuman dɔ bɛ yen nɔ mun b'u kɔ kari idan an ka jamana in bɛ nin lahala in de la bi jamana minnu tun bɛ waso n'an ka silamɛya ye mais jamana silamɛya kɛra nin cogo de la mun mana bazɛn kelen fila sɔrɔ dɔrɔn u bɛ belebeleba dɔ kɛ ka taa ɲɛfɛla bɛɛ bɔrɔde k'i sigi dɔrɔn ka vidéo dɔ kɛ dɔrɔn mashallah ko ale ko professeur Ala ka hakili ɲuman d'a ma mobili ninnu tɛ kuma o n'i ye bazɛnba dɔ ye la k'e ye karamɔgɔ ye n'i sigira karamɔgɔ bazɛn tɛna kuma o e yɛrɛ de bɛ kuma o n'i kumana don min na an bɛna dɔn wa a fɛn o fɛn b'o cogo la u bɛ mun de kɛ n'u taara sigi jamaw cɛ la u b'u yɛrɛ kɛ kuranna donba ye ka taa ayabaw ta dɔrɔn Ala b'u lamaloya i m'a ye u kuranna kalan dabila nin waati la u bɛ t'u sigi k'a fɔ k'u bɛ ayabaw kalan dɔrɔn a bɛ ɲaamu bolo a fɛn o fɛn y'a kɛ nin waati la a bɛɛ kɛra o cogo la i b'a sɔrɔ aya dɔw u bɛ sɔrɔ misɛnnin de kɔnɔ mais a y'a ta k'a bɛ n'a yɛrɛ waso n'a ye de kuranna tɛ sɔn ma o kɛra dɔrɔn dɔ ye suratu shamsi ta Allahu akbar i b'a fɔ ko kuranna kura jiginna k'a bɛ waso n'a ye mɔgɔw bɛ ka kule bɛ ka suratu shamsi kalan a y'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na finalement i man kun Ala ka hakili ɲuman d'a ma o de la ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i kɛ nin fɛnfasɔn ninnu kan wallahi Ala b'i lamaloya Ala ka hakili ɲuman d'a n'u ma Ala ka n'u kan da halisa الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
حي على الفلاح لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. alakira sallallahu alaihi wasallam kumana muna nu ya korote ni korote in asera la ado ko kanga na foga alakira korote la ala isoranji ga kamo kaira la ka fada madendo o ye alakira soro cogo mina abe mogo wɛrɛ soro mun tɛ alakira ye soron jigina alakira ka ka yɛrɛ tangana ye suratu alfalaq ani suratu nas. Allah subhanahu wa ta'ala ko cogo di a ko kira ma qul a fo a'udhu bi rabbil falaq n bɛ tanga ɲini ni fajiri kɛnɛ ci masa ye n'o de ala ye ala min bɛ fajiri dibi ci ka sɔgɔmada yelen bɔ a kɔnɔ o de ye falaku ye yɔrɔ de la ko faliqul habbi wal isbah min sharri ma khalaq ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ala ye fɛn minnu da wa min sharri ghasiqin idha waqab ani ka tanga ɲini su dibifin kumana mun na n'a dibi dɔnna ka sabu kɛ baarajugukɛlaw b'u ka baarajugu kɛ su fɛ dɛ o de la su mana ko kɛra ko an k'an sigiyɔrɔ kelen sufɛ yalakɛla ani kɔ tɛ fara dɛ kɔrɔtɛkɛlaw zon binganikɛlaw a bɛɛ b'a ka kɔ kɛ sufɛ dɛ k'a ka tanga ɲini ala fɛ ka bɔ su de bɛ fɛn tɔɔrɔ ma wa min sharri naffathati fil uqad ani ka tanga ɲini ala fɛ ka bɔ kɔrɔtɛkɛla musow a cɛmanw fana bɛ don a la minnu bɛ tutuli kɛ tafow la n'u ye tafo kelen tu u bɛ tutu k'a la n'u ye tafo kelen siri u bɛ tutu k'a la wa min sharri hasidin idha hasad ka tanga ɲini ala fɛ ka bɔ hasidi ka tɔɔrɔ ma kuma min na n'a ye hasidiya kɛ ala ye ni aya ninnu di kira kan ani anw bɛɛ lajɛlen kan an k'an yɛrɛ tanga n'a ye waati bɛɛ lajɛlen minnu b'a fɔ k'u bɛ ko dogolen don u bɛ tɛmɛ sira damadɔ fɛ a dɔ ye a tanjim k'olu bɛ filɛli kɛ lolo de la e ma lolo sɔrɔ te kɔnɔ k'e bɛ filɛli kɔ la e bɛ filɛli kɔ la cogo di ko non ko ale ka spécialité ye ka filɛli kɛ lolo la o de ye tamasere dɔw bɛ sanfɛ k'olu kɛ dalilu ye dugumakow kan k'olu kɛ dalilu ye dugumakow kan météo minnu b'a fɔ nin ye sisan tamasere de b'u bolo fiɲɛ bɛ nin cogo la n'a ka kalan ka se nin degere la a bɛ taa nin fɛ a bɛ taa nin fɛ bon kalan b'a yira dɔnni b'a yira k'a fɔ n'o kɛra n'u tugura ɲɔgɔn na ala ta kɔfɛ a bɛ kɛ sanji ye o la u b'a fɔ ko u y'a bisigi k'a fɔ san mɛna mais u yɛrɛ t'a fɔ ko non k'a bɛ na précisément u b'a fɔ ko an y'a bisigi nin yɔrɔ ani nin yɔrɔ ani nin yɔrɔ o tɛ yan o la minnu fana bɛ filɛli kɛ lolow la morigananiw na u bɛ fɛn dɔw de jateminɛ sankolo fɛnw na k'o kɛ dalilu ye dugumakow kan o la u b'a fɔ ɲɛna k'olu bɛ ko dogolen don u tɛ ko dogolen don u tɛ ko dogolen don idan o baara mun filɛ nin ye baara tɛ ni sariya bɛ bɛn ni baara mun ye kira sallallahu alaihi wasallam a y'an balo baara in na a baara dɔ ye mun ye u bɛ taa kɔnɔ jamakulu walima kɔnɔw bɛ yɔrɔ dɔ la u b'u la pan ni kɔnɔ ninnu panna waati min na u pantɔla walima u pancogo n'u taara kini fɛ k'o ye ɲuman ye n'u taara ɲuman fɛ k'o tɛ ɲuman ye walima n'u panna u ɲɛfɛ ka pancogo dɔ kɛ u b'a fɔ k'u bɛ ko dogolen dɔ bɔ kɔnɔ o ye ko dogolen jumɛn ye yala ala ye an ka ko siri kɔnɔw pantɔla de la wa o de ye zajuru tayir wal khat ani laturu gosi minnu b'a filɛ ji la minnu b'a filɛ kɔlɔsi la minnu b'a taara se dugu ma minnu bɛ kɔlɔnin ci a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye
wala n'o baara ninnu kɛ u bɛ se k'a fɔ ko nin man di dɛ a bɛ se ka diya e b'a fɛ k'a tigilamɔgɔ la sira ka fɛn nɛmɛ a la u bɛ nɛgɛ k'i lasira i sigilen i b'a fɔ k'i bɛ ne ka sa u b'a fɔ non k'i kana siran ko solution b'a la saraka b'a la saraka in bɛ di jɔn de ma ale yɛrɛ i m'a ye u b'a hakili soɲɛni cogo de la dɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma aw minnu ma don a kɔnɔ ala kana aw don a la minnu fana b'u bolo ala ka hakili ɲuman d'u ma u ka bosi bolo wallahi t'u yɛrɛ bolo an ka duwawu k'u ye de mɔgɔ mɔgɔ degera mori baara la an ka duwawu ka tigilamɔgɔ ye de sinon a caman bɛ yen u bɛ sa a kan dɛ n'ale ye mori kura o mori kɛra kibaruya ma ko non ko dɔ bɛ fɛ ko ka kalibe ka di a bɛ tɔ dilan dɔrɔn fo ka taa saya s'a ma an ka duwawu k'u ye ala k'u ɲuman bɔ a la a dɔ ye alikihana n'o de ye filɛli ye minnu bɛ sigi ka sɔnni kɔnɔ k'olu bɛ filɛli kɛ mako min b'i la i bɛ na k'u b'o filɛ mɛ a kɛra cogo o cogo olu bɛ solution sɔrɔ a la n'i taara dɔgɔtɔrɔw fɛ i man kɛnɛ kuma dɔ la u b'a fɔ ko non ko solution tɛ nin na sisan i ka taa so ni ala ye mun kɛ o tɛ yan mɛ olu ta ka da nin solution b'a la solution bɛ sɔrɔ a la wa a solution b'olu yɛrɛ bolo a solution wari bɛ na di olu yɛrɛ ma hali n'a fɔra u b'a fɔ non ko bɔn n'a ma se ka sɔrɔ u bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna fɛn min tɛ sɔrɔ n'a ma se ka sɔrɔ ko nana ni wari ye dɔrɔn an bɛ se ka an b'a kɛ cogo min na a bɛ wari in dɔrɔn de kɔ ko in bɛ wari in de ala ka hakili ɲuman d'a ma u bɛ kɛ nin cogo min na kira sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔ mɔgɔ n'i bɔra i ka so ka taa filɛlikɛla fɛ yen a kɛra filɛli modèle o modèle ye a ye fɛn min f'i ɲɛna i dara la a ko i kɛra fisiriwale ni fɛn ye ala ye fɛn min jigin kira kan hadisa wɛrɛ a ko tile 40 ala t'i ka seli minɛ a t'i ka bato minɛ n'i sara o tile 40 kɔnɔ i bɛ taa yɔrɔ jumɛn i bɛ tɛmɛ buguri o buguri sanfɛ a bɛɛ lajɛlen b'i danga i taatɔla danganen don i sigitɔla danganen don wa i bɛ taa i mako tɛ ɲa nkalontigɛla b'i ka nafolo ta k'a dun a bɛ balo o cogo de la n'a sɔrɔla mɔgɔ tɛ taa fɛ yen nɔ a caman bɛ yen nɔ a tɛ to dɛ an ka quartier kɔnɔ filɛlikɛla dɔw bɛ yen mɔgɔ damadɔ u bɛ walidu de kɔnɔ du banbaliw du minnu ma parce que quartier kura don ɲɛmɔgɔ kura na garanti b'u kɔfɛ u bɛ du banbaliw de kɔnɔ mais i bɛ mɔgɔw de ye u bɛ don ninnu kan wallahi a so ninnu dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ bɔgɔ bilen de b'a kɔnɔ u ye fɛn dɔ d'a sanfɛ dɔrɔn u bɛ mɔgɔw de so a kɔnɔ e yɛrɛ bɛ bɔ i ka étage kɔnɔ i ka villa kɔnɔ i n'i ka mobili bɛ taa jɔ nin bɛ nin so nɔgɔlen in kɔnɔ fini jɛman t'ale kan na fini nɔgɔlen b'a kan na ale yɛrɛ ma se ka dumunifɛn sɔrɔ k'o dun e n'i ka mobili n'i ka nin nafolo n'i ka fini ɲuman in bɛ taa o fɛ yen ko ka fɛn nɔgɔya ye hakiliw taara min est ce que ni fɛn tun b'ale bolo a bɛ don wali so kɔnɔ fɛn mun ma so mun ma ban o e bɛ étage min kɔnɔ o man d'ale ya e mobili in kɔnɔ o man d'a ye i nana ni bazin mun ye o man d'ale ye wa mais ala ye nin bɛɛ kɛ e ye e ma se ka hakili sɔrɔ ka ala wale ɲuman dɔn i bɛ taa nin mɔgɔ nɔgɔlen de fɛ nin so nɔgɔlen in kɔnɔ ko k'e mako ɲɛ ni ala m'e ta tiɲɛ k'i ka nafolo minɛ a bɛ mun de kɛ nafolo caman ninnu bɛ tiɲɛ an ka ɲɛɲini de i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ yɛrɛ sababu dɔ ye ala dɛ an yɛrɛ ka sigi an ka jateminɛ kɛ kunfɔlɔ min b'e bolo miliyɔn hakɛ min b'e bolo mori ma nɔgɔya ye dɛ ala de ye nɔgɔya i ye e bɛ se ka taa n'o ye cogo di mɔgɔ fɛ e bɛ mɔgɔ min ni ko bɛɛ lajɛlen cɛ i bɛ se k'a tigilamɔgɔ balo san 1 san 2 san 10 e bɛ taa ko ka fɛn nɔgɔya i ye ale filɛ nin ye hali a dɔnfini ɲuman t'a bolo hali siyɛw t'a bolo a bɛ so banbali de kɔnɔ ka yiridon dɔ bila da la dɔrɔn ka mɔgɔw tɔrɔ fɛ an t'a la an ka hakili ɲuman sɔrɔ ala ka hakili d'a ma halisa a nasira dɔ ye atatayur o de ye tɛrɛ juguya k'a fɔ tɛrɛ bɛ nin na e y'o dɔn cogo di k'a fɔ tɛrɛ b'a la o ye ko dogolen ye o dɔnni t'i bolo kira sallallahu alaihi wasallam a ko tɛrɛ juguya tɛ silamɛya dɔ ye n'a sɔrɔ tɛrɛ tun bɛ kɛ fɛn na a tun bɛ kɛ fɛn saba la du muso ani so n'a tun bɛ kɛ mais tɛrɛ tɛ fɛn na silamɛya la tɛrɛ ko tɛ tiɲɛ k'a fɔ karisa tɛrɛ ka jugu walima tɛrɛ ka di tiɲɛ t'a la mais ne b'a fɔ ko non k'i tɛrɛ man di han e yɛrɛ bɛ siran n'o kɛra ten u b'a da i kun i ni mun ka kan u b'o da i kun n'i siranna ni mɔgɔ mun bɛ na u fɛ yen n'i siranna i ni mun ka kan u b'o de da i kan mais n'u y'a ye k'a fɔ i ja ma i ma siran dɔrɔn u tɛ caman fɔ e ye dɛ mais mɔgɔ siranna i bolola fɛn min u b'a bɛɛ ta idan u bɛ na non ko nin
ko tere juguya wala ma bita fendo fi ga dukona ni meta tere de ben na solution ene ni tere ko ye tere be la parce que est ce que la mi ga so fente bo le ga balo mo tadla idan anga nimbo hakilla tere juguya te ni yen sura ni ya sababu la anga da alaka nin te gansanye anga da alaka ko ji gansante kumo te chen de na mena be kumu de ji gansante kumu ama mesigile na mena sigila be kumu de ule kuma munun be fo ki hakili papa ki kasega fen sore bolo anasra do ye munu me sebeninga abajada katla kulu ke tamasire kono koni ni ndara ni jogola ka be ke tani ndara be ke jogola ibn abbas radiyallahu anhuma akman nga ko kira sallallahu alaihi wasallam ako mana munai mo do abe kan mbara inke ako ma ara man fa'ala dhalika lahu min indillahi khalaq akali ma yakuni mo mo nyo barake mumbe talasimu goshi ka sebenu ngoni nyoganche jina toba la meleke toba la damaden toba la bebala koni mo mo yo ke konni yoroti bolo ala yoro la harado ne ibn abbas yakuma radiyallahu anhuma ambela deli ala kan yoro dama la harado idan femiye kalimani ani alaye o wala nda bana ni yoro la ni ala sona ma do kunnata kalimani ani ala kan meleke ye ambo fana wala din chogola ni alay wati mun noyanye ambe ala deli ala ko wati dam ambe ala deli ala kana ka joya jirana ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ألك مدوكنتا